Yɛrɛmasiri so an ko minnu ma salon olu kɛ ni lo musow ka gɛrɛndaw ye bi n'i y'a mɛn ko dugu komisariya a tribunal n'a mairie olu ye kundanyɔrɔ ye gwaso ci n'a jɔ n'a sinsin o bɛɛ bɛ lakari ɲɛ yili caman da taara bɛn o ma Bobo Dioulasso i n'a fɔ Mustapha Sanogo n'i ka terimuso bi ni salon ye n'a bɛ salon baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ quartier secret bɛɛ b'a bolo o ye fɔlɔ ba hali ni i terikɛ dɔ ka muso bɛ salon baara kɛ i terikɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ se ka quartier bɛɛ ka secret fɔ i ye parce que mun kama a b'a sɔrɔ min salon baarakɛyɔrɔ de o kɔrɔ ko fɛn min ti o ka sarara o baro lu ka ca o fɛ ale ma tɔnɔ kisɛden kelen sɔrɔ musow ka salon da baro ra c'est rare qu'il y a yo fait o kumana dugu ka développement kan c'est rare qu'il k'a ye muso fo o yɔrɔ ye o bu kumana politique ko kan o ka baro caman bɛɛ n'o ti dɔ ka foyer dɔ ka gbaso kuma kɛra i bɛ taa sɔrɔ o bi dɔ ka den minɛ cogo bɛ dɔ ka mun fɛ o bɛ kamele dɔ mun b'i yɛrɛ to ten mun b'i yɛrɛ to a tigi bolo ten n'an dɔ mɛn Ali Traoré fɛ salon min kɛra yɛrɛ dilanyɔrɔ ye o kɛra olu cɛw ka siran yɔrɔ ye ne ko kisɛ bɛ ka ban dɔn nafigiya de bɛ san o ɲɔgɔn de b'o taa sigi ka quartier ka bilan nin bɛɛ o b'a fɔ min bɛ muso yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan jamana ci lo ni muso cɛ ka nasɔngɔ nin ye dɛ i b'a fɔ ni min da nin ma dɛ e cɛ min kɛlɛ so bɛɛ bɛ to a cɛ ka kuma fɔ dɔ e fana bɛna mɛn sisan ni cɛ min di a ti ɲɔgɔn de bɛ fɛn ta ka k'i ni cɛ ye munumunukan minnu fɔtɔ filɛ nin ye nin tɛ ko kura ye kundanlaw fɛ Sita Sanu tulo fara dɔw yɛrɛ bɛ na kama ten dɔrɔn kana baga ma ten dɔrɔn ale ye nin kuma nin mɛn yan fɛ dɔw yɛrɛ bɛ tugu kɔ hali ni ne ko n b'i furu i tɛna salon baara kɛ parce que kuma bɛɛ an b'a mɛn ko salontigiw de bi nkalon tigɛ ka yaala an tɔgɔ tiɲɛni don kojugu an tɛ taa mɔgɔ ka so an b'an ka baara de kɛra salon na u bɛ bɔ n'u ka problème ka so ka na an sɔrɔ yan k'i gundo misɛn n'a kunbabaw o fanga bɛɛ bɛ kundanlaw kɔnɔ Malimata Konate ale jɛnna n'o ye a ko caman bɛ ɲɛ yɔrɔ la o ye tiɲɛ ye kuma dɔw kɔni bɛ fɔ donc a bɛ k'i kɔnɔ ko bɛɛ kalama caman kɔni bɛ fɔ mais e yɛrɛ lo b'i yɛrɛ maîtriser quoi caman bɛ fɔ ko di dɔw bɛ se ka na sigi dɔw b'u ka so kuma fɔ dɔw bɛ furuso kuma fɔ n'i y'a faamu musow ka labɛnniso kɛra i n'a fɔ hakili ɲini yɔrɔ bɛɛ b'i kunko fɔ k'a da dilancogo ɲɛɲini Sita Sanu ye caman fɔ an ye o la dɔw yɛrɛ bɛ se ka na sigi ten dɔrɔn a ka filɛli kɛ dɔrɔn a tigi bɛ kasira i bɛna ɲininka mɔgɔ tɛ se ka na sigi gɛrɛfɛ fɛnɛ a bɛ kasi i tɛ se ka ɲininka problème min b'a tigi kan foyer ra walima lu kɔnɔ a b'a fɔ an fɛnɛ t'a fɛta ye min ye an b'a fɔ a tigi bɛ taa an b'a consoler an bɛ hakili di mɔgɔ caman ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ n bɛ taa ten n bɛ taa an ka minɛn cɛ n bɛ taa an bɛ essayer ka kuma fɛ furu tɛ sɔrɔ la parce que cas caman bɛ na an sɔrɔ yan Mariam Konde ka kumakan na jigiya danya le bɛ mɔgɔ bila o ra ni muso ma kuma a ma ɲi dɛ min bɛ muso ka bɔ kɔnɔ a ka jugu cɛw lo bɔ ka t'o kɔnɔ fa kɛnɛ ma dɔrɔmɛ kelen di muso ma lu kɔnɔ o bɛɛ ye ko dɔ de ni muso yɛrɛ m'a ka kuma fɔ dusukasi bɛ muso faga lu kɔnɔ a dun tɛ taa kɛlɛw kɔ furu caman ferekela o yɔrɔ ra yili Sita Sanu b'an seri problème misɛnw baara parce que kuma dɔw bɛ na sigi k'a fɔ o y'a sɔrɔ dɔ lɔnbaga fɛnɛ bɛ yen donc a tigi fɛnɛ bɛ wuli a bɛ taa fɔ ka kɔgɔ fara a kan a tigi bɛ na ne nana sigi yan ka n ka kuma kɛ a lon a sera yan fɛ yen hali lon dɔ ra dɔ nana furumuso sɔrɔ yan a nana sunkuru ka kundan wari sara yɔrɔ ka na furumuso sɔrɔ a ŋunumana ka bɔ kɔfɛ le sunkuru nana ɲɛfɔ an ye sinon an tɛ foyi kalama an t'a lɔn min kun bɛ yen i m'a ye wa donc olu le bɛna an sɔrɔ n'o ka ko ye ka tila ka bɔ ka to k'an tɔgɔ tiɲɛ kundigi yɔrɔ kɛlɛmisɛnw tɛ banna anw fɛ Bobo Dioulasso lon o lon o bɛ ɲɔgɔn ɲinikanw na cɛ dɔw banna pewu o musow ka o yɔrɔ kɛ o barokɛ yɔrɔ ye muso ka taa sigi salon da la ten ka baro kɛ hali n'a ta kun dilanna non ne ka muso yɛrɛ taga yɔrɔ tɛ o yɔrɔ ye voilà ni baara t'i fɛ ka kɛ kɛnɛma ni baara t'i fɛ ka kɛ so i ka la ka sunɔgɔ ka fisa non sinon a taga yɔrɔ tɛ o yɔrɔ ye parce que n'a bɛ taa o yɔrɔ a ti mɛn ɲɔgɔn fɛ a fɛn wɛrɛ tɛ a caman ta bɔ o yɔrɔ nin na bon ale yɛrɛ kɛra komi chef de gɛrɛw e tɛ se ka to ka kɛ tɔw bɛɛ ka hakili a bɛna den lo ma e fana le bɛ tɔw taw bila ɲɔgɔn na cɛ k'aw k'o ban pewu Fata Kone ye sariyaw sigi a ka baaradaw ra
Bon, ne ti mankan fɛ n ka yɔrɔ la ni ne y'a ye kuma nin bɛna taa cogo dɔ la ne b'a fɔ n ko ka kuma nin labila kuma nin to yen quoi o bɛ se ka taa ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ parce que n ko n tɛ kuma caman fɛ n ka salon na. Sango san yɛlɛma seliw ɲɛkɔrɔla min filɛ nin ye yɛlɛmasiriso ɲagalen ba lo nin wagati nin na